Kurantɛgɛ sababu la banabagatɔ caman ka opération bɔra ma arabadon. CNT ma caman suspana ka u ka baara gulon. Ma kelen ma jɛni a ta ye, ale ye baara bila. Bangasi mara la marifatigiw taara bi dugu dɔ kan min bɛ wele ko Yolo. Balimaw aw bisimila ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de ye ka kɛɲɛ ni kurantigɛba min ni a bɛ senna nin waati in na. I b'a k'a fɔ n'a fɔra kurantigɛ maa caman hakili bɛ soudeur ani tailleur ye ani maa minnu bɛ yen n'u ka baara bɛnnen don kuran ma. Nka ko k'a ye k'a fɔ ko nin waati in na fɛn min ye kurantigɛ ye a kɛlen don ka degun belebeleba lase an ka kɛnɛyasow ma n'o ye an ka dɔgɔtɔrɔsow ye. I b'a k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye arabadon ye ka kɛɲɛ ni kurantigɛba min ni a bɛ senna opération minnu n'o olu kun kan ka kɛ an ka nin hôpital belebeleba in na n'u b'a wele ko hôpital Gabriel Touré. I b'a k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ olu ye a laɲini kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye opération ninnu k'u bɛ a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ sabula kuranko u jigi b'a kan waati min na a tɛ o bɔ k'a fɔ ko a bɛ se ka u ka baara kɛ u tɛna risque ta k'a fɔ ko u bɛ opération kɛ k'a sɔrɔ kuranko a ma sabati kosɛbɛ. Nin syndicat ɲɛmɔgɔ in ne ɲininkalen kɔfɛ ni u b'a wele ko Jime Kante ale y'a jira k'a fɔ ko ni kuran tigɛra groupe électrogène de bɛ wuli walasa ka relais ta nka k'an bɛ waati min na i ko sisan i b'a k'a fɔ ko groupe fanga ka dɔgɔ a tɛna se ka dɔgɔtɔrɔso baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ. Fɛn min y'u ka baara ye a kɔni a ma se ka o kɛ o hukumu de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ kɔni ye décision ta k'a fɔ ko fɛn min ye ni opération ko nin don u tɛna risque ta a ko dɔ la u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka a opération ninnu ka a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ. Halisa Jime Kante a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye banabagatɔ dɔw ye ko olu ladalen don machine de branchelen b'u la u bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ cogo min na dɔw bɛ yen nɔ ko olu bɛ réanimation na ko k'a jateminɛ dɔrɔn kuran mana to ka tigɛ ka kuntagalajan kɛ ka ni banabagatɔ ninnu ka u to u ni degun na min bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la. Fɛn min ye Dr Abdoulaye Razak Diko ni ale ye hôpital du district commune Kati ni ale ye o médecin chef ye ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin waati in na kurantigɛ gannen don i b'a k'a fɔ ko ni groupe ni a wulila olu fɛ yen nɔ a tɛna se ka fɛn min ye olu mago bɛ baara min na a tɛna se ka o kɛ sabula olu fɛ yen nɔ groupe 3 de bɛ yen nɔ groupe fitinin 2 ani belebeleba 1 nin groupe 3 ko n'i ye a wuli ko a tɛna se ka kɛ sababu ye u ka baarakɛ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ko ka se ka kuran na sabati ninnu bɛɛ lajɛlen u ka se ka baara kɛ cogo min na banabagatɔ kɛrɛfɛ sigibaga dɔ y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kurantigɛ in ye ko a kɛlen don ka mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ nin waati in na. Kibara sabanan min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ CNT kan CNT ni o ye Conseil national de transition ka kɛ ni gafe min ni o bɔra u ka ɲɛmaa yɛrɛ yɔrɔ la ni o ye Malik Jaw ye gafe min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔw tɔgɔ bɛ a kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko olu ka baara ko a gulonna u suspendra sabula ko maa minnu don k'u kun tɛ taa baarakɛyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ko nin ye CNT maa ye maa min ni a tɔgɔ ko Boubacar Sidi Taleb Sidi Ali ale ye bataki sɛbɛn ka a ci fɛn min ye Malik Jaw ma bataki kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye baarabila ye ko ale bɛna o de boloda nin waati in na a y'a ka miirina ko n'a ka jɔrɔna ko yira Malik Jaw la ko ale ma se k'a faamuya kun min y'a to ni ɲangini o sera ka bin ale kan ka ale ka baara gulon ka bɔ CNT la a y'a jira k'a fɔ ko ni ɲangini min taara k'ale sɛgɛrɛ ko nin ye bingani wale de bingani wale min ni o de y'a to ale fana ye baara bila ale fana ye o boloda ka bɔ CNT la sabula a y'a jira k'a fɔ ko a ka nin suspension in ko a kɛra k'a sɔrɔ fɛn min ye sɛbɛn ye o ma kɛ k'a ci a ma ka se ka a lasɔmi k'a fɔ ko suspension bɛna kɛ walima a y'a jira fana k'a fɔ ko kun jɔnjɔn fosi fana tɛ nin suspension in na a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye a k'ale ka nin kibaruya ye ni ɲangini min taara k'a sɛgɛrɛ ko gafe ma ci a ma sabula ale bɔra kalama bɔlɔlɔsiraw de fɛ k'a jira k'a fɔ ko ale a ɲangira nin cogo la maa min don a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye yamaruya ye yamaruya tun bɛ ale bolo a kun ka se ka baara jɔ waati dɔ la a y'a jira k'a fɔ ko o autorisation minnu tun b'a bolo ko o tun bɛ tali kɛ fo ka taa se octobre kalo tile 20 a y'a jira k'a fɔ ko octobre kalo tile 20 o de kun ale kun kan ka baara daminɛ o la nka fɛn min ye 21 fo ka taa se 22 ma ko o kɛra jour férié don fila min na baara tɛ kɛ o don na ale kun kan ka baara daminɛ lundi don n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 23 ma ko o don yɛrɛ de suspension lisi bɔra ale taara ka taa tɔgɔ ye a kɔnɔna la ko k'ale to CNT kɔnɔna la ale y'a se n'a damayira bɛɛ kɛ walasa fɛn min ye baaraɲɔgɔnya ɲuman ani cɛsiri a ka se ka o boloda ka se ka a ka bɛ jɔyɔrɔ min kalifara la a ka se ka o jɔyɔrɔ a ka se ka o minɛn fa kosɛbɛ nka ko ni ɲangini min filɛ nin n'o o taara ka ale sɛgɛrɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka lanɔgɔ caman lase ale ma fo ka taa se ale yɛrɛ fana bɛ communauté min fana kɔnɔna la ko ka lanɔgɔ caman ta k'a lase yen nɔ fana ma wa ko nin décision min filɛ nin ye ko a ma deli sɛbɛn ma ci a ma k'a fɔ ko a tɔgɔ bɛ a la ko fo a taara bɔ a kalama réseaux sociaux de sanfɛla la wa ko décision min ye nin ye n'o ye sanction ye i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ ta CNT de kɔnɔna la wa gafe min don a gafe man kan tɛ ka bɔ kɛnɛma a man kan tɛ ka publier bɔlɔlɔsiraw fɛ a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye ale ka nin démission sɛbɛn ye ko o man kan tɛ ka ye k'a fɔ ko i n'a fɔ ni ale jɛnna n'a ye k'a fɔ ko ɲangini min ni o binna kan k'a fɔ ko a nɔ bɛ a la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin décision in ye k'a jira k'a fɔ ko ale bɛ baara bila o kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye fɛn min ye hakɛ min bɛ ale bolo ka kɛɲɛ ni CNT tɔndenya ye ko i b'a ye k'a fɔ ko o de ma labonya o ma labato
fɛn min ye Boubacar Sidi Taleb Sidi Ali ye a y'a yira k'a fɔ ko ale ka décision min taara ka ale ɲangi tancogo la ko o kun kan ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ka se ka a ɲɛɲini ka a ɲɛdɔn ka a faamuya kosɛbɛ nka ko o ma kɛ fɛn min ye bɔlɔlɔsiraw de fɛ maintenant o kumaw taara ka taa caya o yɔrɔ la kosɛbɛ ko kɛra sababu ye fɛn min ye ka malo ni lajaba ni lagosi caman ta ka ale sɛgɛrɛ ale min ni a yɛrɛ ye maaba ye kosɛbɛ Boubacar Sidi Taleb Sidi Ali ale kɔni nin cogo la a ma jɛni a ye k'a fɔ ko a suspendra ka bɔ CNT la sabula a yɛrɛ bolo k'a fɔ ko suspension kun jɔnjɔn t'a la wa a ma kɛ sariya bato kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la CNT baara ale y'a ka démission déposé ka i sen bɔ CNT baara la siɲɛ kelen kibaruya laban bɛ an bolo de bɛ tali kɛ Bangasi kan Bangasi b'a ye k'a fɔ ko a commune dɔ bɛ yen nɔ ko Sege fɛnɛ kɔnɔna la dugu fitinin dɔ bɛ yen nɔ u bɛ min wele ko Yolo i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye marifatigiw ye olu tun bɛ moto sanfɛ olu taara ka taa bin nin dugu in kan fɛn min ye arabadon ye octobre kalo tile 25 k'a fɔ ko marifatigiw ka nin attaque kɔnɔna la fɛn min ye maa 2 ye olu banala olu évacuera ka taa fɛn min ye CCRF min bɛ Bangasi olu évacuera ka taa yen nɔ hakilila jiginna k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye octobre kalo tile 23 ye marifatigiw tun y'a yira duguladenw na ka ultimatum bɛɛ lancé u ye k'a fɔ ko fɛn min ye u ka dugu ninnu ye k'u ka o dugu bila n'o bɛ taa dugu 3 ɲɔgɔnna la ni o ye Kudugu Wulasogu ani Kurukanda k'u ka o dugu ninnu bɛɛ lajɛlen bila o kun ye banbagaci marifatigiw ka wele k'a lase duguladenw ma k'u k'u ka dugu bila balima nin bɛ danse kɛ a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma